توكلت على الله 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 جنيجي سمد لما صلى توكلت على الله وينبوني ببي فما أعلم توكلت على الله جنيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم فما الله توكلت على الله دليفنا فما الله توكلت على الله amara suntige be ki sense kana bit le following a akara kata banani party amano gare nga su amara ki duninge ki konofa ote ki labɛn o tɛ ka to kilim kɔrɔ o tɛ sun ye limaniya de ye fɔlɔ a juguyara o a nɔgɔyara o min b'i dusukun na ala mago bɛ o de la alabato yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ala bɛ mɔgɔninfin ŋaniya dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan an ka ŋaniya ɲumanw ta an ka seereya ɲumanw kɛ an ka hakili ɲumanw kɛ an ka ko ɲumanw fɔ ɲɔgɔn ma nin kalo in na amara o b'a to an ka sigi bi diya an ka baara taabolo bi ɲɛ an bolo wulada in na an n'an teliya sabula maa caman tulo tɛna nin kuma in bɛɛ lajɛlen mɛn koyi fo ni sun tigɛra tuma min u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ tun bɛ nagaragakan jumɛn na suntigɛ suruyanen dɛ ɔhɔ o bɛ k'an lamɛn waatiw fɛ nka yan'o cɛ an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko bi tile a kɛra kiiri tile ye amara sabula cour d'appel la Siriki Kuyate ale kun ye weleli min kɛ n'an b'a fɔ ma appel o jaabi tun bɛ yen Arasbach amara ne kɔnɔna guwanna nin na bi dɛ nominali kɛra baara min na u ko o la ko Arasa kan ka taa so nka k'a bɛ to kaso la amara ne kɔni ne tɛ bɔn jamana in kuma de man di parce que sariyatigi ninnu filɛ nin ye olu dɔrɔn de b'u ka ko ninnu mais Arasa fa bɛna a ɲɛfɔ an na n'o y'an ka parti président ye ne kamana guwanna dɛ jama lahaw ta de taara tribunal la sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen hakilila tigɛlen don ko Buwaba cɛ ko a bɛna bila bon ko wɛrɛ taara bon an ka to bacokɔrɔba bɛna a ɲɛfɔ an ye kunnafoni kɔnɔna na o kɔfɛ silamɛ wajurukɛ min kun da ka farin ta kosɛbɛ ta tɔgɔ Banjugu Tarawele o ko ale labilara an n'an da don o kiiriko la kuranko ko banki minnu b'an ka jamana kɔnɔ amara k'olu fana ɲɛna énergie ma nka énergie yɛrɛ de tɛ ka ɲɛ anw ma sa sinon kɔni an ye fɛn sugu bɛɛ mɛn énergie ko in na nka ale de tɛ ka se ka ɲɛ anw de ma mɛnɛ an b'o de faamu kɔkan kibaruyaw wɔlɔfɔw fɛ yen campagne daminɛna dɛ amara cɛbaw bɛ k'u dantigɛ nka cɛ kelen bɛ kaso la ale ye candidat ye o ko bɛ gɛlɛya sa dɛ an na sɔrɔ ka kɔkan kibaruyaw tɔw kɛ k'ale dafa bi wulada in na k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn cɛ ja i yɛrɛ i fasa fili bi dɛ i ka n kun yati ka butelini n'i kɛrɛfɛ bi ani ka boisson i y'olu on sont laissés ala ka bato minɛ mura b'anw na fɔlɔ n'anw nɔgɔyara an bɛ tugu aw kɔ an ka fɛn de dɔgɔtɔrɔ de ko ten ne yɛrɛ tɛ dɛ dɔgɔtɔrɔ ne yɛrɛ ma a fɛn mɛ dɔgɔtɔrɔ de ko ten wa sinon e b'a dɔn sun ka di ne ye wala dɔgɔtɔrɔ de ale de bɛ tugu ne nɔfɛ nin ko ninnu na ne y'a fɔ a ye n ko ala ɲɛ bɛ ŋaniya la nka ale kuma o kuma a ko tu vois m'a ye sinon ne ma ban su ma wa mara ne ma ban kana taa yala k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn wala a ka to an ni ɲɔgɔn cɛ yan kana to jimɛ n'a ɲɔgɔnnaw k'a mɛn Gawakaw fɛ yen dugutaa mɔbili dɔw olu tun b'a fɛ ka bɔ an sɔnko k'u kunna ɲaamɛ kan
an bɛɛ y'a mɛn ko u kun y'u mɔgɔw da u disi kan k'u mɔmɔ k'u ka bolofɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la wa ala ni an ka finitigiw ka wuli ka jɔ chauffeur 3 minnu tun bɛ yen n'olu kun daragira Amara k'olu sera ka sɔrɔ ka na nka waleya in kɔni kɛra tiɲɛna a kɛra degun ye mɔgɔw bolo dɛ caman kun taatɔ don sunkalo de la yɔrɔ Gawo kɔni ni Ɲame kɔni u bɛ komi so ni soɲɔ kɔnɔ mɔgɔw tun b'a fɛ ka taga Ɲame ka taa sunkalo don yen ka t'u lafiya u somɔgɔw n'u fɛnw kɔrɔ u y'u ka fɛn bɛɛ minɛ u la nka ko mɔgɔ n'i ma to a la an bɛ Ala fo k'Ala barikada banku ka tɔnjɛkulu min b'an fɛ yan n'a bɛ fɔ a ma ko APBF ko ale ni Mali gouvernement u ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min bɛna to sefa wari miliyari 260 u bɛn'o di énergie ma yaasa a ka se k'a ka degun min b'a da la nin waati la wariko la dɔ ka se ka bɔ o la énergie de b'a san ka taa feere a tɛ tɔnɔ kɛ ko yaasa u ka se ka nɔgɔya Mali bankiw olu ye dɛmɛ min di u ye dɔ kɛ cɛ m'a fɔ ko miliyari 390 260 ma d'u ma nin ye yɔrɔ dɔ kɛra dɛ o mana fara jamanakuntigi yɛrɛ ta 250 kan u fana ye miliyari caman sɔrɔ sa dɛ nka Amara ne ye min faamuya énergie ka programme na i b'a dɔn wa est-ce que heure 12 de tɛ u tɛ courant di mɔgɔw ma heure 12 de o de don mais n'o don anw ta in an ka yanfan ta ma dafa dɛ parce que k'a bɛ dugu jɛra fo ka na se sisan ma anw sen t'a la bon an donna ɲɔgɔnna caman fana de sen t'a la est-ce que u tɛ programme in ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲɛ ou bien u ka courant d'an bɛɛ ma u ka courant d'an bɛɛ ma o de ka fisa dɛ u ka programme in to yen voilà bon énergie k'a ka programme ye mɔgɔw tɛ k'a faamu an y'aw faamu koyi mais an mago bɛ courant de la quoi a ye programme in to yen a ka courant di mɔgɔw ma o de ka nɔgɔn mɔgɔw b'o de nɔfɛ sinon programme in foyi t'a la a ka ɲi yɛrɛ de a sɛbɛnni cɛ ka ɲi a fɛn e m'a faamu a tɛ faamu dɔw yɛrɛ la yɛrɛ quartier kelenw tɔgɔ b'a la siɲɛ 3 siɲɛ 4 olu ka courant ko na ca n'anw ta ye sa dɛ ayiwa énergie baara kɔni a b'aw bolo zen na sɔrɔdasiw olu ka wari min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko u ka musaka min tun taara ka don sɔrɔdasi minɛnw na Amara ko sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na CNT questeur fɔlɔ i b'o dɔn wa CNT la mɔgɔ min bɛ wari bɛɛ mara o de ye colonel major Nuhun Dabitaw ye k'ale ye walan sɛmɛ ko sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na kiiri kɔnɔna na ka se ka taa kiiri tigilamɔgɔw jaabi u bɛ ka baara min kɛ armement militaire ale wariko min fɔra ta n'a ɲagaminen don k'a bɛ fɛ ka t'i jabajɛ o ko la ale dun jɔyɔrɔ ka bon CNT kɔnɔna na parce que maa min don a ye ministère de la défense dafiya kɛ ka tɛmɛ min ye CNT sigilen fana o y'a ta k'a kɛ questeur fɔlɔ ye a na kɛ nin wagati in na kiiri tigilamɔgɔw mago jɔra a la i b'a dɔn n'o kɛra olu bɛ lettre ci ministère de la défense de la défense b'a lajɛ k'a ko fɛsɛfɛsɛ ka sɔrɔ k'a da yira gouvernement na n'o ye chef suprême de l'armée o dun ko ale tɛ don mɔgɔ kɔkɔrɔ ko ni kiiritigɛlaw k'i tɔgɔ kana y'a la dɔrɔn Nuhun Dabitaw ale kɔnna ka démission ta yaasa ka taa jaabili kɛ o ka fisa u k'i wele o fana ye tamasiri ɲuman dɔ ye o hakilinaw ka ɲi kosɛbɛ Amara halisa kiiri bunakun kan Sidiki Kuyate ne ale yɛrɛ ye yɛrɛwolo débouché la rempart mɔgɔw ka kumalasela ye ale minɛna septembre kalo tile 11 san 2023 o b'a yira k'a fɔ ko cybercriminalité kun ko ka kalo 18 kaso ko ka o ta k'o ɲɛsin a ma o kun kalo 18 kaso o kun forila o hukumu kɔnɔ ale yɛrɛ kun ye weleli kɛ cour d'appel la k'a ma jɛn n'o ye cour d'appel y'a tila 2 ye k'a ka kalo 9 de kɛ kaso la ko ka kalo 9 kɛ kɛnɛma jaabi de dira bi u ko u sɔnna o ma nka sisan sa ni Sidiki bɛna appel de kɛ ou bien n'a tɛna appel kɛ pour que k'a yira k'a fɔ k'a ma jɛn ni kalo 9 in ye o bɛ sama ka bɔ a la n'a tɔ tora min ye o b'a yira k'a fɔ ko ni weleli ma kɛ fan fila si fɛ ni Sidiki ma weleli kɛ k'a fɔ k'a ma jɛn n'a ye tuguni ani ni procureur cybercriminalité fana ma weleli kɛ k'a ma jɛn ni a ye o kɔrɔ sisan Sidiki kɔni juillet kalo nata tile 11 ale bɛ se ka bɔ ni fɛn wɛrɛ t'a nɔ na dɛ parce que an ye bɛɛ nin ta fɔ yan
o t'a dɔn cɛ y'a wele tuguni o segira donc ko Sidiki ale fana bɛ to kaso la fo juin kalo tile 11 ale bɛ sɔrɔ ka labila Banjugu Traoré n'ale ye wajulikɛla n'a kun minɛna ka sababuya kɛ kuma minnu n'a y'o fɔ u y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni kun nɔ minɛna ko san 2 kaso min ye kalo 16 ko ka o juru don a la yaasa a ka se ka bɔ sefa wari $100,000 ko a kun kan ka o sara n'o ye caution ye yaasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min a kɔni labilara k'a fɔ ko a ka taa ka so o kɔfɛ ale cour d'appel kelen na bi sɔgɔmada in na Amara Arasbach fana ka dossier tun bɛ yen normalement kiiri tun kan ka min kɛ bi o kun ye maa yɛrɛ taara ni hakilina min ye jama min tun bɛ cour kɔnɔ Amara n'i y'a ye u taara ni hakilina min ye u kun nana de Arasbach bɛ bila u bɛ taga so u donna salle in kɔnɔ Amara a kuma bura dɛ u bɔlen u ko Bacili ye min ɲɛfɔ n'o ye Arasa fa ye ko kuma kɛra min kan nɔminɛli tɛ o la n'o ye kalo 18 ye parce que a ye san 1 kaso kɛ ka ban non a kan ka bila bi ka taa so nka kuma kura bɔra a kɔnɔ ko communicatif tribunal o nana ni jalakili sɛbɛn dɔ yɛrɛ fana ye tuguni o ko fana bɛ sen na o de kɛlen don ka Arasa meleke bi nka kɛnɛ kan yen komi an yɛrɛ tun bɛ yen sɔgɔmada in na an y'an ka micro juru tandi Arasbach fa la a ye laseli kɛ min ye Mohamed Ali Bacili ye a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn parce que u ko k'a ka san 1 u ye kalo 18 de d'a ma san 1 ni tila mais k'a ka tilancɛ kɛ kaso la tilancɛ a ka bɔ o tilancɛ o ye kalo 9 ye i ko a ye san 1 sɔrɔ bi a ka kan ka bɔ u ko k'a nɔ don fɛn mun na sariya ye mun fɔ ko n'i y'o kɛ i ka kan ka taa kaso la n'o ye de ko simulation d'infraction a yirala k'a fɔ a ma kɛ bi a ma kɛ sini nka ni décision ye a bɛ tala de ka bila minɛn kɔnɔ an y'i minɛ ka ban i ye san 1 kɛ an tɛna se k'i bila k'a fɔ i ma foyi kɛ fo k'a fɔ k'i ye ko dɔ kɛ hali n'i m'a kɛ an b'a fɔ k'i y'a kɛ parce que i minɛna o de fɔra bi an y'o de faamu awa juge ka bonya bɛ yan dɛ mais sariya ka bonya o de ka bon ne ni juge ka bonya ye an ka sariya in bonya bani sariya in ne m'a sɛbɛn a sɛbɛnnen bɛ cogo min u b'a dɔn an kumana salle kɔnɔ an ye kiri kɛ fo k'a ban a ma deli ka yira salle kɔnɔ tile 1 k'a nɔ bɛ fɔta la et pourtant condamnation nana condamnation bɛ na mun na a sisan o tuma ni baga kɛr'i ma k'i datugu e mana san 1 kɛ a tɛ se k'a fɔ k'i nɔ t'a la f'a ka fɔ de k'i y'a kɛ diyagoya parce que i ye kaso kɛ ka ban awa o de kɛra a tɛ ɲa f'an k'o fɔ Mali ye san 60 ni kɔ sɔrɔ n'a fɔra jamana a yɛrɛ sariya a yɛrɛ ye sariya mun ta k'o tɛ se k'a fɔ ni jamanadenw mana na k'u bɛ sariya ɲini sariya bon kɔnɔ k'u bɛ dɛsɛ sariya la Mali bɛ ɲini ka na an kɔnɔna fili puisque an t'an kɛcogo dɔn mais ne ɲɛna sariya ka kumakan a b'an bɛɛ sanfɛ donw bɛ yen donw bɛ tɛmɛ jɔyɔrɔw bɛ yen jɔyɔrɔw bɛ ban don ni jɔyɔrɔw bɛ ban Mali kɔnɔ i mana mun kɛ Mali kɔnɔ don la i bɛ wele a la koyi i mana kɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la an ka jamana in an ye président juge an ye ministre juge an ye bɛɛ juge jamana in kɔnɔ o tuma la i mana mun kɛ bi sini i bɛ ɲininka dɛ an t'a hakili to a la an ka dɔ fana fɔ hali kiiritigɛlaw ye u fana tɛ se ka kɛ ko dɔ nafa kama u bɛ ban sariya la dɔ nafa kama sariya in dilanna a bɛ ne sanfɛ a bɛ kiiritigɛlaw sanfɛ mun fɔra salle kɔnɔ an y'a mɛn sa bɛɛ y'a dɔn ko mun fɔra k'a kɛra a ma kɛ bɛɛ y'a dɔn an y'a kuma fɔ salle kɔnɔ sɔsɔli ma y'a la o mais ka ko dɔ labɛn ko f'a ka kɛ o ye diyagoya la i ye kaso mun i bilara kaso mun na k'a fɔ k'i nɔ b'a la o fana o se bɛ mɔgɔw ye kiiritigɛ kɔnɔ mais o kɔrɔ tɛ ko sariya y'o fɔ dɛ sariya m'a fɔ a se kɔni b'i ye kiiritigɛ kɔnɔ n'i y'a kɛ an b'a fɔ a se b'i ye parce que a fɔra ko ni e ye mun fɔ k'o de don mais o kɔrɔ tɛ ko sariya y'o fɔ dɛ o tuma kiiritigɛlaw fana ka kiirikan ani sariya kan kɛ kelen ye o de da ka d'an na mais ni kiirikan nana kɛ
i ko denmisɛnnin bɛ kuma degi cogo min na o kuma cogo sariya kɔrɔ a bɛ mɔgɔ kɔnɔ nafi a kɛtɔ b'a la sallallahu alaihi wasallam. Amara ni mun ye sɔgɔmada in na cour d'appel la ye an ye min sɔrɔ ye kibaruyaw cogoya la o ye nin ye kiiritigɛlaw u fana na ɲɛfɔli kɛ an ye don nataw la. Kader Mayiga ale minɛna ko sabula ka a ye kuma fɔ ka ɲɛsin Imam Umaru Jara ma o ye nɔminɛli o ye ɲangini sɛbɛn don cybercriminalité la juma don u ye ale minɛ k'a bila kaso la ni waati na u y'a bila ka taga min ye Kulukoro kasogo u y'ale bila ka taa ye IEM école minnu minɛna u y'olu fana bila ka taga Kenyoroba kasogo kɔnɔna na an b'a yira fana k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen ni olu ye fonctionnaire ye n'olu kɔni kun sen yera concours fonction publique labɛnli la n'a ma se ka kɛ ka ɲɛ olu fana olu ka lamɛnliw bɛ senna bi ni min bɔr'o la an na o da maaw tulo ka sini kɔkan kibaru yani an ka se kɔkan kibaruyaw ma Mali samata sɛgɛw nin kalo in tile 22 u ni Mauritanie kan ka jouer match amical la o bɛ kɛ Maroc kalo tile 26 n'o ye 26 mars ye u ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Marocains olu fɛ yen kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw fɛ yen cɛbaw ye yɛrɛ kofɔ daminɛ n'a bɛ fɔ ma ko campagne électorale maa 19 nka 18 olu de bɛ kɛnɛma kelen bɛ kaso la Amara o kɔni ka campagne kɛcogo yɛrɛ k'a bɛ k'i to kaso la ka fɛnw ci mɔgɔw ma bɔlɔlɔ siraw ni fɛnw fɛ a dun nɔ minɛlen don a ka kiiri ma kɛ wa candidat don ani to kaso la maaw ka vota ye wa o ɲininkali bɛ yen min ye Sonko ka cɛbɔ n'o ye Basuru Jomani Fayi ye ale ko Amara ko n'ale kɔni ye se sɔrɔ ko Senegal b'a tɔgɔ la wari créer wa Senegal bɛ surakura ta min bɛna ni yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ Senegal mago bɛ min na Senegal ka denw ka nafa bɛ sɔrɔ min na k'a b'o fɔ a y'o bɔ a da yɔrɔ min Amara tubabu ka kunnafoni gafew bɛ ka a buruja don o don u bɛ ka kuma kura fɔ a ma a ka campagne daminɛna n'a ka programme min daminɛli ye n'o daminɛ ye nin ye k'a fɔ ko Senegal bɛ bɔ CFA la o kuma in o ma bɛn maaw ma dɛ nka kibaruya in kɔni an y'a sɔrɔ ka bɔ u ka kunnafoni gafew kɔnɔ min ye kamalen ye ko ale yɛrɛ de favori ye kalata in na u ka jamana kɔnɔna na Arabi Saoudite kaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko dimanche ko olu kɔni ye kalo ye min ye magangaw ye u ko min ye kalo ye n'o ye farafin kalo ye k'olu ye a ye maa miliyari 1 ani silamɛ diinɛ nasira la olu de kan ka sun k'a daminɛ nin kalo in tile 11 na ka taa se fo avril kalo ale ma tile 9 ma ko o na kɛ sunkalo ye jamanaw caman na silamɛ jamanaw ko n'u fara ɲɔgɔn kan bi maa minnu kan ka sun don maa miliyari 1 ani miliyɔn 8 o silamɛ diɲɛ fantan 4 fɛ Amara k'olu de bɛ sun don ko dɔw ta olu b'a don bi wa fana olu b'a to senna fo ka taa se tile 30 ma nka dɔw bɛ kalo ɲini i n'a fɔ jamana caman b'a kɛ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen n'i ka tabiya don wa ko hali sini fana bɛ se ka kɛ dɔw ka sunkalo daminɛ ye i n'a fɔ maaw n'u ka faamuya cogo don cogo min ko fo u yɛrɛ ɲɛ ka da kalo kan taabolow ko olu ka ca diinɛ ale kɔnɔna na ko nka ko t'a to maa ka bali k'i ka bato kɛ diɲɛ fantan 4 fɛ ka kɛ ni jamanaw ka sariyaw ye min tɛna na ni fɔnko ɲɔgɔnnaw ye jamanaw olu kɔnɔnaw la Kɔdiwarikaw fɛ yen Alassane Dramane Ouattara ka tɔndenw u y'a wele k'a ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata in na dɛ Amara 2025 4 mandat Laurent Gbagbo ale fana ko k'ale bɛ kɛ cɛbɔ ye o kɔni u t'a to Soro fana ka far'u kan o la a bɛ ja kosɛbɛ dɛ nka Amara maaw ka agenda ani Ala ka agenda tɛ kelen ye 2025 Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ min ye Kɔdiwari kalata ye nka Alassane kɔni b'a ka maaw jaabi fɔlɔ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u tɛ maa 2 dɔn dɛ k'a ka wuli RHDP tɛ wa k'a ka kɛ u ka cɛbɔ ye kalata nata in na Gbagbo kɔni ye parti kura min sigi sɔsɔli tɛ ale ta la ale bɛ k'olu ka cɛbɔ ye n'Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ Nigériakaw fɛ yen écoleden 15 n'olu bɛ kalan kɛ morikalan kɛ Sokotokaw fɛ yen u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ko Bamaciwale ni Jɔwale kaba dɔw taara n'olu écoleden 15 ye ko n'i y'a jateminɛ ko nin bɛna kɛ écoleden 300 de ye min taara tile 2 kɔnɔna na nin yɔrɔ ninnu na Nigeria jamana ɲɛmaaw ko nin waati la k'u yɛrɛ bɛ Irisilakaw fɛ yen u fana taara n'o maramafɛnw ɲini yaasa cogo min na u bɛ se ka na wuli ka jɔ kɛ k'u ka jamana k'ale kumabɔ ko sabula ko ni maa minnu bɛ bolo di ɲɔgɔn ma na ɲɔgɔn bolo maramafɛn ɲɛnamaw tɛ ka sɔrɔ olu bolo kuma tɛ ka se k'a fɔ ko u b'u ka jamana a lakana ka kisi Boko Haram ma
Burkinakaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen ko Japagakaw fɛ yen ko pankuru dɔ n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ ka pankuru ye ale kɔni k'u wulila ko a bɛ taa i sɛnɛyala pankuru in kɔni taara don yiri dɔ de la Amara maa 5 o de tora a ko senfɛ min ye maa tɔw ye u kɔni olu tagara n'u ye Fada Gurumakaw olu fɛ yen kunnafoni sɔrɔla ka bɔ u ka jamana cakɛsoba yɛrɛ yɔrɔ n'o o y'u ka jamana lesɔri ye min ye pankuru in yɛrɛ kɔni k'a wulila dugu min na u ka dugu jiri min na sɔrɔ o ye Japaga ye dugu min don ale bɛ Fada Guruma o komini kɔnɔna na n'o y'a dugu belebeleba ye Tchadikaw fɛ yen olu ka premier ministre n'o ye Success Masara ye ale tun ni Idriss Déby denkɛ n'o ye Mamati Amara olu tun y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko yaasa u ka se ka jamana baara nin waati laban in na min ye Masara ye Success Masara ye ale yɛrɛ tun ye wulikajɔ caman kɛ Idriss Déby denkɛ ye nka kunungo ko a ko k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye han i y'a faamu candidat président candidat premier ministre candidat dɔ bɛ bɔ fanga la dɛ maa min yɛrɛ tun bɛ ni bɛɛ tun bɛ siran o ɲɛ ko cicogo t'o la fiyewu ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye o fatura a ka parti siège la wulikajɔ dɔ senfɛ wulikajɔ min ni sɛgɛsɛgɛli ma k'a la diɲɛ serege naani maa si ma kɔn josariya tigila si ma a waleya kɔn sabula ko u bɛɛ lajɛlen jɛlen don n'a ye k'a fɔ Idriss Déby denkɛ ale ka to fanga la o de ka d'u ye Faransi fana ka ministre des affaires étrangères ale bɛ taama na Tchadikaw fɛ yen o y'a yira k'a fɔ k'olu ka sɔrɔdasiw kɔni tɛna na bɔ Tchad fiyewu k'u bɛ to yen ko wa fana k'u bɛna baaraw kɛ u ni Tchad k'u bolo to ɲɔgɔn bolo yaasa u bɛ se ka kow kɛ cogo min na min ye Success Amara ye ni ale yɛrɛ kan ka kɛ cɛbɔ ye ni premier ministre don ale fana tun b'o lajɛ ninnu kɛnɛ kan ko nka sa ko mɛkalo tile 6 ko kɔni ko ni Ala sɔnna a ma ko a kan k'a ka cɛbɔ o papier k'o da yaasa ka ye kalata nata la kalata min ni o kan ka kɛ ale ni Idriss Déby denkɛ ni ɲɔgɔn cɛ Urandakaw fɛ yen Paul Kagame ale ka parti fana y'i bolo ɲɛsin a ma ko ye Amara k'a ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata la a si bɛ san 65 la nin bɛna na k'a ka mandat 4nan ye sabula yen olu fɛ yen min ye kalata nata ye a labɛnnen don ka bila juillet kalo tile 15 la nka min bɛ Uranda Amara dan tɛ fanga la ye dɛ k'a fɔ ko i ye mandat 2-3 o t'olu fɛ yen dɛ n'a ka di ye cogo o cogo a ta ten cogo la o de b'olu ka constitution kɔnɔna na a tigɛlen don k'a suma ka bɛn a tigi ma Faransikaw fɛ yen min ye u ka maa dɔw ye o kɔni wulilen don k'u jɔ sa ko aya n'a ka sumaworo ni ale kan ka na Jeux olympiques la k'u t'a fɛ k'a ye Bamaciwalew wulilen don k'u jɔ k'u b'a yira la k'a fɔ ko yen tɛ Bamakɔ ye koyi ko Bamakɔ suguba tɛ dɛ ko u t'a fɛ a sen ka ye u ka kɛnɛ in kɔnɔna na wa min ye jɛkulu ye wulikajɔ kɛ fana ko jɛkulu yɛrɛ cilen don nka o bɛɛ la kɔnɔ ka wulikajɔ boloda Ukraine ko na Pape François ale ye weleli kɛ k'a fɔ Russie ni Ukraine ɲɛna k'u ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ min a y'o lase télévision so min na n'o ye RTS ye Suissekaw ka télévision so k'a b'a ɲini u fɛ k'u ka se ka wulikajɔ kɛ min ye bandiri jɛman ye n'o b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ banna k'u k'o kɛ Ukraine maaw ko k'olu da t'o la dɛ ko bandiri jɛman foyi tɛna na wuli olu fɛ yen kuma tɛ k'a fɔ k'u ka bɛn kɛ u ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ seko ni dɔnko ale ta nasira la sa maa min bɛ ni ale dɔn sinimanko ta nasira la sa Akira Torishima ni ale yɛrɛ ye jabɔ caman kɛ n'a bɛ fɔ wɔkulɔnin jaw denmisɛnninw n'u olu ka dessin animé ninnu Dragon Ball ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o maa min y'o baara yɛrɛ kɛ dessin ko ta nasira la ka Japon tɔgɔba d'a ma ko min ye kamalen kɔni ko a fatura k'a si to san 68 na u y'a yira k'a fɔ ko a ka dessin animéw a ka ɲɛgɛnw a ka baaraw k'olu ye sanga sɔrɔ k'a daminɛ san 1924 san fo kana se nin waati laban in ma Japonkaw fɛ yen ko maa min kɔni don ɲɛgɛn ni dessin ni video kɔni ni sinima na kɔni k'a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ u ka jamana ale kɔnɔna na min ye maa kofɔlen ye Japonkaw k'u bɛna ta sibila kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye ka kɛɲɛ n'a ka waleya kɛlenw ye Kristina Poloskova ni ale ye cɛkika ye Amara k'ale de cɛ ka ɲi ni diɲɛ muso bɛɛ ye ko ten dɛ i tɛ nin foto ɲini an k'a ɲɛda lajɛ ka ɲɛ an yɛrɛ bɛ sun na anw tɛ sun na de an b'an k'ale ɲɛda lajɛ ko diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na misi min bɛ kɛ n'u b'a fɔ ma ko Miss Monde o ta ko 71 na ko o de kɛra Bɔnbɛ Indikaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen Yashina Zonyakatun ni ale tun kɛlen don ka Liban jɔyɔrɔ fa k'o kɛra 2nan ye min ye a si o bɛ san 24 na maa min kɛra 3nan ye sa o kɛra Japonka dɔ ye k'o fana o si bɛ san 22 la Amara ko muso 112 o de yera ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan
nga minye muso yɛrɛ tɔgɔ ye di cɛkiw ka muso in ale de kɔni cɛ ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ye ko u bɛɛ lajɛlen donbolo belebelebaw sɔrɔ ka bɔ diɲɛ selekina ni fan caman fɛ Rigobert Song i b'a dɔn k'a kɛra silamɛ ye Cameroun dege karamɔgɔ ko a ko nin waati in na Coupe d'Afrique tɛmɛnen ale degun minnu y'a ɲɛna ani waleya minnu kɛra Cameroun nin waati laban in na a mara ko ale bɛ wasa don Jabaru masala k'i ɲɛsin silamɛ diinɛ ma tubili a y'o kɛ min ye tɔgɔ ye k'a bɛ se k'o to a la ko tɔgɔ ko tɛ problème ye diinɛ kɔni a bɛnna waati ɲuman ma sabula ko sunkalo daminɛtɔ don a ka tubili baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri tɛmɛnen Camerounkaw fɛ yen min ye Cameroun kɔni farikolo ɲɛnajɛ ko ye sa o ko kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ numéro 9 bolo n'o ye Samuel Eto'o ye an bɛ bi ta bila yan suntigi ale surunyana n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ mana tɛmɛ ka se ka kibaruya jɔnjɔnw di maaw ma kibaruya tɔ minnu bɛ yen n'an sera ka kuraw sɔrɔ ka fara u kan Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka sun tigɛ ko ɲuman di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sini. Ala jinɛw daba fama Ala do e tawakalitu Allah adamadenw daba fama Ala do e tawakalitu Allah dani fɛn bɛɛ tigi dali masa do e tawakalitu Allah o ka mun ni jigi sɛmɛ dali masala tawakalitu Allah ala kelen ni ye fɛn bɛɛ tigi de tawakalitu